Ministre min ɲɛsinnen bɛ an ka jamana marabolo kɔɲɛw ani fanga cɛbɔli baaraw ma k'u bɛnale enrôlement ba kɛrɛnkɛrɛnnen ka o boloda ani ka taa se aw ka fichier individuel olu sɔrɔli ma aw fɛ cogoya min na. A baara ninnu bɛna kɛ yɔrɔ min kɔnɔna na o de ye an ka sigida mairie kɔnɔna na ka fara o kan Bamako mairiba ani gouvernorat o kɔnɔna la. O tuma na sa baara in bɛ daminɛ waati min na o de filɛ nin décembre kalo tile fɔlɔ ka taa se tile 31 ma san 2020. Nin baara belebeleba in a laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu bɛ n'u sisan b'a daminɛ san 15 ka yɛlɛ o sanfɛ ni o y'a sɔrɔ u ka lahala foyi tɛ aravɛki mansiw kɔnɔna na ka se ka olu sɔrɔ cogoya min na u photo an'u tigɛ jaw. Aw minnu bɛ k'a fɔ ni aw ma deli fiyewu ka aravɛki yɛrɛ kɛ fiyewu yaasa aw sen ka ye nin na sa a bɛna kɛ sababu ye aw ka aravɛki kɛ k'aw ka fichier individuel k'o fɛnɛ sɔrɔ ka fara o bɛɛ kan k'aw tɔgɔ sɛbɛn kalata sɛbɛnfuraw kan ni o ye liste électorale ye. O tuma na sa ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan bɛ a la aw minnu b'a daminɛ san 15 la ni o y'a sɔrɔ aw delila ka aravɛki kɛ ni aw bɛ fɛ ka taa aw photo ta ni k'aw tigɛ nɔ ta aw ni aw ka récépissé kɔrɔlen o de bɛ taa kɛnɛ kan. Aw minnu bɛ ni aw ma deli ka aravɛki kɛ fiyewu yaasa aw ka se ka aravɛki kɛ ka aw tigɛ nɔ ta ka aw photo ta fo aw ni aw ka wolosɛbɛn lakika ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Baara ninnu bɛna kɛ kɛnɛ minnu kan olu de filɛ nin ye Bamako sigida fɔlɔ Korofina mairie kɔnɔna na, sigida filanan Misira mairie kɔnɔna na, sigida sabanan Wolofabugu Bolobana mairie kɔnɔ, sigida naaninan o bɛ kɛ Lafiyabugu mairie kɔnɔna na, sigida duurunan Torokɔrɔbugu mairie kɔnɔ, sigida wɔɔrɔnan o bɛ kɛ Sogonikɔ mairie kɔnɔna na. Kɛyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ minnu b'a la olu de filɛ Bamako mairiba o kɔnɔna wali kelen Bamako gouvernorat o kɔnɔna na. Nin ye weleweleda kan ye ka bɔ ministre min ɲɛsinnen bɛ an ka jamana marabolo kɔɲɛw ani fanga cɛbɔli baaraw ma ani kɔkɔrɔdon baarabolo min n'a bɛ wele ko projet d'appui au processus électoral PAS ni PNUD fɛ. Bi décembre kalo tile 17 san 2020 aw minnu b'a filɛ sanga a n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔna la fo ka taa se Mali kɔkana ma an bi aw bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na ni aw ka waati kunkurunin kunnafoni ale seli Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. An ka jamana ɲama ni o ye bandaw ye a sera ɲamɛkaw ka jamana o kɔnɔna la kunu décembre kalo tile 16 san 2020 a taara bɔɲɔgɔn yi la min ni ani baara kɔnɔna la sa u bɛna tali kɛ lɛrɛ 48 bɔɲɔgɔnko kan a sera u ka pankuru jigi kɛnɛba la sa ni o ye Jori Amani ɲamɛkaw ka jamana kɔnɔna la u ka jamana ɲama ni o ye Mohamadu Isufu ye a ye an ka nin jamana ɲama belebele ni ka a bisimila bonya ani karama o kɔnɔna la a tilala ka taga n'a ye a dagayɔrɔ yɛrɛ sa ni o y'u ka palais présidentiel ani an ka jamana ɲama u ye lɛri 2 bɔɲɔgɔnko kuma kɛ u 2 ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ni keleya min bɛ Mali ni Nigeria ni ɲɔgɔn cɛ sa u ye o kuma ni ka olu fɔ ka tila tuguni ka kuma yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kuncɛ fɛn min na sa u ni kunnafonidilaw u n'olu ye ɲɔgɔn ye ani an ka jamanaden minnu sigilen bɛ Niger jamana kɔnɔna la ani olu kun kan ka ɲɔgɔn ye min kɛ o kɔni ɲɔgɔn ye o bɔra ma ka sababuya kɛ coronavirus banako ye. An ka jamana ɲamadanga ni o ye colonel Asimi Goita ye sa a bɔra narakaw fɛ yen wagati min na a y'i kunda murujakaw fɛ yen ani kewala a taalen yen wagati min na sa a taara ni ka taa bɔɲɔgɔn kɛ an ka wolomasiri taba minnu bɛ yen sa a taara olu dagayɔrɔ la a taalen yen wagati min na sa a ye ladilikan di u ma u ka baara o taabolo la ni ka tila k'a f'u ɲɛna tuguni ko u bɛ u kɔkɔrɔ ka sababuya kɛ gɛlɛya min tun bɛ u ka yɔrɔ marabagaw ni o y'u ka ɲɛmaaw ye sa olu ye dɛmɛ don u ma. Ka kɛ ni coronavirus bana ye an ka jamana kɔnɔna la sa min ni maliyɛnden bɛɛ jɔrɔlen don a ko la sumaya bana ale fana bɛ ka dankari maaw la kalo damadama o kɔnɔna la ni kuma in fɔra sa cakɛyɔrɔ fɛ min ni ale ɲɛsinnen bɛ sumaya bana o kɛlɛli ma a yirala k'a fɔ ko maa 200 bɔɲɔgɔnko o de ye tanyana ɲinan san kɔnɔna la fo ka na se décembre kalo tile 15 ma san 2020 an ka faba kɔnɔna la nɔ fo ka taa se an ka sigida wɛrɛw olu ma ni o ye faba kɔkana o ye a yirala k'a fɔ ko sumaya bana nka ni wagati na sa octobre kalo fo ka na se novembre kalo ma o wagati de a kun juguyara kosɛbɛ Tɔnbukutukaw fana fɛ yen sa sumaya bana yira maa caman de la maa o maa ni olu taara dɔgɔtɔrɔso la sa k'u bɛ taa furakɛli la a bɛ yira k'a fɔ ko sumaya bana de bɛ u la o kura novembre kalo tɛmɛnen na nin kuma in yɛrɛ fɔra sa u ka kɛnɛya tigilamaw fɛ Tɔnbukutukaw ka dugu la. An bɛ taa kɔkan kibaru la Nigeria jamana olu ye u ka dayɛlɛ Cameroun na Benin fo ka taa se Niger ma kunu araba donya in na nin kuma in fɔra u ka jamana marabagaw fɛ Abujakaw olu fɛ yen nɔ sa a yirala k'a fɔ Nigeria yɛrɛ kun ye a ka jamana daw ni ka a tugu u la kabini utu kalo san 2019.
faransikaw fɛ yen nɔ sa jani ɲinan san o ka ban sa u ka coronavirus boloci fura u bɛna di u ma n'o bɛna tali kɛ coronavirus fura 1,000,000 ani murumuru 16 o de kan sa ni kuma in fɔra u ka minisiri ɲɛma fɛ kunu araba Jean Castex ale nin fɔ u ka wasabulon kɔnɔna la. États-Unis kaw fɛ yen nɔ sa coronavirus ale bana ye ta bɛ ka juguya u ka jamana kɔnɔna la kabini kunu araba a yirala k'a fɔ ko coronavirus ye maa 3,000 ani maa 140 bɔɲɔgɔnko de bɔnɛ ani na a yira maa 50 o de la tile kelen o kɔnɔna la kabini coronavirus ale daminɛna sa a yirala k'a fɔ ko a ye ta o bɛ ka kɛ 2 de u ka jamana kɔnɔna la. Ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoni la Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na an kanubaga minnu b'an filɛ Mali kɔnɔna la ka taa se Mali kɔkan ma kɛrɛnkɛrɛnya la an ka diaspora maliyɛnw an bɛ aw fo danti foli min na halisa a y'aw timinandiya aw bɛ baara min na jamana kɔ kan an b'a dɔn halisa Ala ka bonya di ani aw bɛɛ lajɛlen ma aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Minisiriso min ɲɛsinnen bɛ an ka jamana marabolo kɔɲɛw ani fanga cɛbɔli baaraw ma k'u bɛnale enrôlement ba kɛrɛnkɛrɛnnen ka o boloda ani ka taa se aw ka fichier individuel olu sɔrɔli ma aw fɛ cogoya min na a baara ninnu bɛna kɛ yɔrɔ min kɔnɔna na o de ye an ka sigida mairie kɔnɔna na ka fara o kan Bamako mairiba ani gouvernorat o kɔnɔna la o tuma na sa baara in bɛ daminɛ waati min na o de filɛ nin décembre kalo tile fɔlɔ ka taa se tile 31 ma san 2020 nin baara belebeleba in a laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu bɛ n'u sisan b'a daminɛ san 15 ka yɛlɛ o sanfɛ ni o y'a sɔrɔ u ka lahala foyi tɛ aravɛki mansiw kɔnɔna na ka se ka olu sɔrɔ cogoya min na u photo ani u tigɛ jaw aw minnu bɛ k'a fɔ ni aw ma deli fiyewu ka aravɛki yɛrɛ kɛ fiyewu yaasa aw sen ka ye nin na sa a bɛna kɛ sababu ye aw ka aravɛki kɛ k'aw ka fichier individuel k'o fɛnɛ sɔrɔ ka fara o bɛɛ kan k'aw tɔgɔ sɛbɛn kalata sɛbɛnfuraw kan ni o ye liste électorale ye o tuma na sa ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan bɛ a la aw minnu b'a daminɛ san 15 la ni o y'a sɔrɔ aw delila ka aravɛki kɛ ni aw bɛ fɛ ka taa aw photo ta ni k'aw tigɛ nɔ ta aw ni aw ka récépissé kɔrɔlen o de bɛ taa kɛnɛ kan aw minnu bɛ ni aw ma deli ka aravɛki kɛ fiyewu yaasa aw ka se ka aravɛki kɛ ka aw tigɛ nɔ ta ka aw photo ta fo aw ni aw ka wolosɛbɛn lakika ka kɛ ɲɔgɔn fɛ baara ninnu bɛna kɛ kɛnɛ minnu kan olu de filɛ nin ye Bamako sigida fɔlɔ Korofina mairie kɔnɔna na sigida 2nan Misira mairie kɔnɔna na sigida 3nan Wolofabugu Bolobana mairie kɔnɔ sigida 4nan o bɛ kɛ Lafiyabugu mairie kɔnɔna na sigida 5nan Torokɔrɔbugu mairie kɔnɔ sigida 6nan o bɛ kɛ Sogonikɔ mairie kɔnɔna na kɛyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ minnu b'a la olu de filɛ Bamako mairiba o kɔnɔna wali kelen Bamako gouvernorat o kɔnɔna na nin ye welewele dakan ye ka bɔ minisiriso min ɲɛsinnen bɛ an ka jamana marabolo koɲɛw ani fanga cɛbɔli baaraw ma ani kɔkɔrɔdon baarabolo min n'a bɛ wele ko projet d'appui au processus électoral passe ni PNUD fɛ